Salam alaikum, an balma mali an b'aw fo k'aw barikada balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila je chercheur k'an ka Serifukɛ fo chaque time min a ye dara kabako fura tigi Ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rɛndimi kɔdimi Serifukɛ ka numéro 78 78 03 03 k'an ka belebele fo an ka waliyu an ka kutubu n'o ye Seku Lasana Kanɛ belebele a bɛ Segu ni Lasana Kanɛ tɔgɔ fɔra ne bolo o tɛ dogo ye tuguni Maliko kɔnɔ ko mana gɛlɛya Bamakɔ k'a ɲagami Mali kɔnɔ a bɛ taa ɲɛnabɔ ale de fɛ jama jigi mɔgɔw dogotu y'ale de donc a ka foli belebele bi yan o tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo denmisɛnnin tɛgɛ ko ɲuman bɛ makɔrɔba dɛgɛ nɔɔni Sheikh Sala Kanijalo ni Kanijalo lakaw tɔgɔ fɔra kɔni maliyɛnw ne bolo dɔnniko kuma a nɔgɔyara yen yɔrɔ la parce que k'a daminɛ mɔkɛw ka se denw ma est-ce que y'a faamu ka na mɔdenw na a bɛɛ dɔnnibaga Sheikh Sala Kanijalo bi dankɔrɔba ne y'a ta k'a lajɛ a bɛ déplacement na Côte d'Ivoire an y'a ka numéro bila ni minnu mago bɛ a la donc u folen don en même temps an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ dilikaw y'an wele ko menace sécuritaire ko bɛ u ka yɔrɔ la o tɛ dɔwɛrɛ ye ko maa jatigɛlikɛla wale ninnu n'o terroriste ninnu ye k'u ka munumunu a ka ca olu ka secteur la n'o ye dili yanfan ye donc k'a ɲini an ka autorités fɛ u k'u hakili to yen yɔrɔ la ka dili yɔrɔ ka surveiller pour que jatigɛlikɛla ninnu u kana se ka dankari kɛ mɔgɔw la yen yɔrɔ la donc sɔgɔmada in na bi dugu jɛkan a ma nɔgɔn bi dugu jɛkan ma nɔgɔn ka sababu kɛ an yera an bɔra ka plainte dɔ annoncelen sɔrɔ ko collectif dɔ bɛ yen ko touche pas à ma religion k'olu ye plainte dɔ an ka imam kama n'o ye imam Maɲi Watara ye k'u ye plainte dɔ ko ni ye plainte in ta k'a lajɛ ko dɔgɔyama kɛra u ka faamu na ko dɔgɔyama kɛra olu ka diinɛ ma n'o y'u ka chrétien diinɛ ko dɔgɔyama dɔw taara ko lagosi dɔw taara ko n'o bɔra imam Maɲi Watara da ko k'a lase chrétien diinɛ ma k'a kɛra par le biais du système d'information o tɛ dɔwɛrɛ ye k'a kɛra réseaux sociaux siraw fɛ k'a yira réseaux sociaux siraw fɛ donc ne y'a ye ka plainte porter Mali la mɔgɔ kama droit don bɛɛ ka droit don bɛɛ ka hakɛ don en même temps laïcité bɛ Mali constitution na mais ne ɲɛ bɛ fɛn dɔ la nin wagati ni autorités ma wuli CNT mɔgɔw ka jateminɛ dɔ kɛ plainte ko la Mali la a bɛ ka taa rythme ni système dɔ la c'est-à-dire ne ɲɛ bɛ n'an m'an kɔlɔsi jamana bɛ sɔn ka déstabiliser jamana bɛ sɔn ka déstabiliser n'an m'a kɛ cogo dɔn n'an ma système dɔw ɲini a la ka solution dɔw ɲini a la fɛn bɛɛ kana kɛ ko mɔgɔw ka taa u yɛrɛ sɔrɔ kiiriso ɲɛma tribunal ɲɛma parce que plainte ye bɛɛ ka droit de ye sariya de y'a di mais anw de bɛ se ka système ni organisation bila sur place pour que plainte bɛ plainte la a kana se ka se kiiriso la sinon ne bɛ n'an m'an kɔlɔsi jamana bɛ ka taa rythme dɔ la n'an siranna k'a fɔ a bɛɛ n'ala cɛ jamana bɛ sɔn ka déstabiliser parce que don o don i mana wuli dugu kɔnɔ dugu jɛ o jɛ n'i wulila i bɛ sɔn k'a mɛn ko plainte dɔ déposera dɔ kama a bɛɛ la fɛnɛ o bɛ ka le système d'informe par le biais du système d'information n'a hakili b'a la plainte donna Num Togo kama plainte donna n'a hakili b'a la Segu Tunkara kama a bɛɛ ye réseaux sociaux de plainte donna Tayiruba kama Guide Lajo plainte donna o kama est-ce que y'a faamu imam Maɲi Watara plainte donna o kama est-ce que y'a faamu donc don o don i bɛ k'a ye plainte a bɛɛ bɛ ka bɔ réseaux sociaux niveau de la o de senfɛ ne b'a demander est-ce qu'il y'a faamu CNT ma la loi relative à la cybercriminalité est-ce que wagati ma se u ka loi in u ka examiner k'a jateminɛ ko ninnu bɛ se ka layɛ diɲɛma jɔlen na cogo min na pour que plainte ko c'est-à-dire ko bɛɛ kana kɛ ko fo a ka se kiiriso la sur yanni loi in kana ne hakili b'a la n'i y'a ta k'a lajɛ 95 96 97 98 99 ninnu est-ce qu'il y'a faamu n'i ye olu bɛɛ wagati ta k'a lajɛ ka na don 2000 ninnu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ plainte ko a kun man ca surtout réseaux sociaux kan plainte ko kun man ca réseaux sociaux kan tuma bɛɛ est-ce qu'il y'a faamu ka taa plainte porter mɔgɔ kama de façon générale même i b'a ye k'a kun ka dɔgɔn quoi mais an bɛ k'a ye bi n'i ye fɛn ta k'a lajɛ
plainte be ka taa allure dɔ la n'an m'an kɔlɔsi a examination na a bɛna kɛ sababu ye jamanadenw est-ce y'a faamu u ni jamana marabagaw u kana fɔ ɲɔgɔn kɔ o de la nin yɔrɔ la fo mɔgɔ caman ka fɛn dɔ faamu magistraw nɔ tɛ nin ye sariya ni fanga dɔ de dira magistraw ma ni citoyens o sariya a bɛ ta yɔrɔ jumɛn a bɛ ta wasabulon de la wasabulon ninnu de bɛ se ka sariya ka examiner ka sariya ninnu jateminɛ ni modification min bɛ se ka apporter a la u kana ni o modification ye sinon an bɛ ka taa allure dɔ la a ma nɔgɔn dɛ surtout ne ye plainte min ye bi surtout jamana bɛ niveau min na bɛɛ b'a dɔn Mayi Watara maadennin tɛ jamana in kɔnɔ jamana in maaba de don jamana in maaba don en même temps i b'a ye k'a fɔ a nɔba bɛ Mali stabilité la Mali basigi Mali ka basigi a nɔba b'a la fanga in bɛ dɛmɛ cogo la a nɔba b'a la an balima chrétiens bɛɛ b'a ye k'a fɔ olu fɛnɛ u jɔdaba bɛ Mali basigi la Mali stabilité la donc ni association dɔ jamana disiba fila n'olu taara plainte porter ɲɔgɔn kama o ko n'a ma layɛ ni hakili ye a bɛ se ka jamana déstabiliser dɛ surtout an bɛ wagati dɔ la tension sugu dɔ bɛ surtout diinɛ ko tension Mali kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ diinɛ ko tension a bɛ se ka lasa cogo sugu jumɛn na sinon n'an m'an kɔlɔsi diinɛ ko tension diinɛ ko mankan a bɛ se ka kɛ problème ba ye jamana kɔnɔ dɛ en même temps k'a demander an ka autorités fɛ Mali ye pays laïque ye mais an ka laïcité contenu an ka définir laïcité kɔrɔ ye mun de ye an ka sigi an ka définir parce que anw ye laïcité an ka définir France ka système de la dɛ anw ka laïcité définition ni France ka laïcité définition ye kelen bon ni dun y'a ta k'a lajɛ Mali laïcité ni France laïcité tɛ kelen o u tɛ kelen donc anw de ka sariya tabagaw ani population an ka sigi an ka réfléchir laïcité an bɛ kɔrɔ jumɛn de di a ma an bɛ kɔrɔ jumɛn de di laïcité ma an bɛ kɔrɔ jumɛn di laïcité ma liberté d'expression an bɛ kɔrɔ jumɛn di liberté d'expression ma a kɔrɔ ye mun de ye sa an ka sigi an yɛrɛ an ka définir an ka jɛ an ka définir parce que problème fanba fɛn fɛn bɛ ka na surtout n'i y'a ta k'a lajɛ plainte ni kiiriw plainte individuelle ninnu a caman liberté d'expression i b'a ye o problème b'a la a caman na i bɛ taa sɔrɔ diinɛ ko problème bɛ a la est-ce que vous voyez bon an dun sera niveau dɔ ma jamana mago bɛ unité de la jamana mago bɛ unité de la donc mécanisme dɔw bɛ an fɛ yan an ka légitimité traditionnelle est-ce que a ma se an ka réforme dɔ kɛ ka place dɔ do olu ma par exemple au niveau des plaintes personnelles plainte individuelle ni personnelle ninnu o plainte ninnu c'est-à-dire légitimité traditionnelle ou possibilité ka di olu ma yani ka taa plainte tigɛ mɔgɔ kama est-ce qu'il y a faamu i ka se ka passer olu fɛ olu ka médiation kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ yani an ka se kiiri niveau ma parce que n'a sera kiiri niveau ma kiiri bɛ trancheli de kɛ o kiiri ka trancheli ani médiation tɛ kelen ne bolo an bɛ se ka nin ko baden kɛ médiation na nin yɔrɔ la an bɛ politologue fo n'o ye Segu Tunkara ye parce que a mɛnna a ye nin kɛlɛ fɔ a ko ko Mali la k'an ka lajɛ an k'an ka kɛlɛ caman régler ka sɔrɔ an ma plainte don ɲɔgɔn kama ko n'an ye plainte don ɲɔgɔn kama k'an tɛ kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye dɛ ko n'an m'an kɔlɔsi ko plainte ko bɛ Mali ci wallahi Segu y'a fɔ a mɛnna a bɛ kɛlɛ in na donc c'est l'occasion an ka ci c'est-à-dire an k'an attaquer nin problème na quoi an ka lajɛ an ka plainte dɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ ko caman bɛ an bɛ se ka régler an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an ka légitimité traditionnelle an ka jeliw u k'a kɛ Ala kama u ka wuli n'u ye plainte ko mankan mɛn u k'a lajɛ u ka médiation kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ en même temps État yɛrɛ ka sariya ta a ka kɛ loi yɛrɛ ye sa a ka sariya ta a ka kɛ loi ye loi min est-ce qu'il y a faamu n'i bɛna plainte déposer mɔgɔ kama plainte personnelle et individuelle ninnu ni drogue ko affaire tɛ mɔgɔ faga ni fɛn tɛ u ka légitimité traditionnelle u ka olu bila fɔlɔ médiation na aw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a kɛra tiɲɛ tila donc n'olu ye médiation kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw ma bɛn a la a bɛ sɔrɔ ka taa kiiri ɲɛma a ka ca Ala fɛ a b'a to problème caman bɛ éviter parce que ni mɔgɔ taara fanga la surtout Mali la farafinna fanga mana don i ni mɔgɔ cɛ a tɛ kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye tuguni quoi a tɛ kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye o de la an sera niveau dɔ ma n'an ma plainte ninnu limiter ni solution ma sɔrɔ a la n balimaw an ka jamana bɛ sɔn ka ci dɛ an sera niveau dɔ ma tiɲɛ dɔw bɛ yen n'an m'a fɔ an bɛ nkalon fɔ quoi donc salamu aleykum an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi lana ne yɛrɛ kɔni b'a demander an balima chrétiens fɛ o ye ne ka laɲini ye personnellement
ou ka ke ala kama ou ka plainte retiré deli donné o nere togo e mo togo tere na mara sila togo la ka ina balma chrétien fait plainte mi ko nu ado mai watara kama ala kama ou ka plainte ou ka retiré o ne ka médiation deli personnel nga demsene a deli au nom de la stabilité de l'état sinon amado anga jamana la pays laïque de personne n'est au-dessus de la loi mais ne kon ba nyino fait en balma chrétien mounou plainte do ala kama ou ka plainte retiré ou ka plainte retiré moli la mbebe fala mbebe bala au nom de la stabilité de l'état quand il faut ka plainte ou ka retiré salam alaikum